Nakum. Yemi fa ko la mi wa da ina. Ante fere kana wa do chema. Yere na de tele. Ko do no refiena. Mais ya ese ga ni ga galon tigala, we ga ni ba muso ga galon tigala. Bozo te sa. Wala ndi kuma sikine ka fugo la mi so an kenela. Ni ko ese fa ko bele ni bonela. Tel mala ni le te fa yere la pli. Il ala ti mo dolo be dima ki ka to do o mo. Ko tila mi no ko tila bi to do. E wa ni mo wala mi ne jinni am bela jele tamlan tirafi. Mais aga to ma garo aketo ko dolo de manya. Esi be afuma. E balman do afi de dama be ala ko. Ya fuma. Era waro ko foi te la minna. Na ko fon fe ni badam. Alla lik mo wari ndu na ko na foni era. Lik mo war bara ci mo jona. Ay tam ken ko so digum da ko am na ko juru mi sama kam. Amu beti. Iba kala ma ko telefon Sofia Bola. Telefon Kun na ko pararola. Ne jole mi ngai ka da ko. Plus de 3 minutes, Sofia de sera kana daile ni. Anna daile ni ani ni ya. Mo appelé mon là. Anti padam. Sofia. Ok ma let me mon là. Du connais bla da ko moi. Ne me la sonner la même. Ko sona mewa. Depuis quand le téléphone sort? Hein? Iyo kalau seram de man taro do téléphone na. Ah, itaro do téléphone na. Nya famille. Ni mpin subela. Mbala. Ni bozo na nay sort pan. Hein? Ko mo te dugena na no ri kama ne do nyen ko file ne fe. Mo te dugena e be bozo na kuma do ko bala na. Désormais, te fa na fini suku ni la man du ko ne. Ya mer. E ko dram so. Awo. Nere te fini suku don chenye wore ba fuke buke. Hein? Nte fa na ni ila ble. Ye kuma mer. Nyam. Ok. Ibe frère ibe non t'oblige mi na ba fa ka ba la. Ni rek na mi to. Na so téléphone ba. Wa marki mbabu ya iPhone. Ya ni awo jo adam. Ko ale ba sara kale wuri do téléphone na. Obsa ya to gudi. Mira yere finisa. Na ko ga sara do téléphone na. Ba sura ga sara do téléphone na. Ay bojo ni maso. Otira ke. Ni otira ke to gudi. Sofia ka sara. Atira téléphone so. Mo yire. Afa chedo ya dama. Bon, il va donc toi ton problème c'est ça. C'est comme chaque fois que tu me donnes bisigia quoi. Vous avez été familier. Tu as une femme tout dit. Tu dois au douma tout dit. Il m'a regardé ça de ta de téléphone. Et bon non ouais, à travers téléphone ni fait là au final, ouais do douma ko fa war to ça rego kalama. Aïe. O te sera ke o teni, o ka de teni. Mere mananda tu Sofia to la kuma la aïe. Abena foni bien ne kila. Nte ki famille woro la de. Mais il faut me faire ça. Ah ni ta donné. Ne de be ni ngari e ba fe ngam fa. Akon mana ka chogo chogo. Sofia ba nga mara de kon ngala. Ni problème ya so sa atita ka to da. Na fora ni re Sofia to la kuma fo etira ni kuma fo pa. Ti bene accuser ga Sofia. Allah masha. Sofia est demsen wora la. Ah, e kon ta fu ko wala téléphone shi. E kon ta fa de duna duna na e working mo kuma me ana. Ay ga warta. Abi ga warta fu ne téléphone ya bulu na ko ba hay téléphone ga ala sara ga téléphone sa pala. Ele mo kuma jero kun. Ni ko ide. Na to la ka sa. Ni bi ni fo asa da na. Sofia téléphone woro. Ta ra tini bulu ba ne ga bara ko ko mo jima ko. Ko na ra
Patron. Itu dulu nata dong nih. Sofia ne sɛgɛnnen ba de don wallahi baara bɛ ɲini ka mɔgɔ faga Mais wari ɲini tɛ yan. I b'i mun de a bɛ tan tɔ. mais depuis que e bɛ ne wele ko patron Moi depuis que e bɛ ne wele ko patron Bozo. Nana de. Ale b'o fɔ ɲɛna. Ne tulo b'i mankan da salon na salon kana ɲɛ bɔra. bon ne bɛ don ka du kɔnɔ fɛnɛ n k'a f'i ɲɛna Bozo. O tuma mun de bɛ yen nɔ? I sɛgɛnnen don n bɔra baarayɔrɔ la i intéressé i bɛ jɔ ko wa ko ne m'o f'e ɲɛna n bɛ mun f'e ɲɛna ala kama quoi ne sɛgɛnnen ba de don bi franchement bi journée yɛrɛ kɛra n bolo n t'a dɔn n bɛna expliquer cogo min na i y'a faamu K'i sɛgɛn ma ma i tɛ ka wari sɔrɔ a? mais wariko kuma jumɛn de bɛ yan nɔ sisan e bɔra ka baara n'an ka baara ye kelen ye e sigilen bɛ kilim kɔrɔ mɔgɔw bɛ tile kɔrɔ k'a ɲɛɲini k'i jɔ ko wa ko wari jumɛn wariko kuma jumɛn de bɛ yan Ne kɔni bolo i sigilen bɛ kilim kɔrɔ i bɛ tile kɔrɔ k'a ɲɛɲini n'i bɛ ka wari sɔrɔ ka ban a fɔ alhamdulilayi. kuma caman nɛgɛ tɛ na ne bɛ n ko fɔlɔ kɔnɔ Bozo yɛrɛ ka kuma nin bɛɛ yɛrɛ faamuya yɛrɛ. Bozo duguni ka sa. n bɛ k'a di Bozo ne kɔni tɛ duguni yɛrɛ kun. I bɛ nin ko nin bɛɛ kunkolo yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ lafiya. N'i ye dumuni kɛ san nɔ ka t'i da n'o kɛra i bɛ lafiya. ne yɛrɛ fara Bozo e kɔni ma dumuni kɛ n'o ye. mais n fara baara bɛ ne bolo baara ka ca ne bolo E Bozo. Ne ka taa nin document déposer PDG ka bureau la. Ah, ok. Au fait, ma chérie, papier signé ta dɔ bi ɲɛ yan. Ah bon? Ok, n'i yɛrɛ la bidu la maa se. Wale baara in de foyi de tɛ ne Lela la. N bɛ yɔrɔ min na n kunkolo kalayalenba de don. Munna Lela? Document ka ca o. Lela, système mun dɔrɔn de don. Dɔɔni dɔɔni de i bɛna faamuya. Awɔ. Mais au fait o, halisa PDG m'a ye i ka poste ko in ɲɛnabɔ a la. A bɛna ɲɛnabɔ ne yɛrɛ dalen don a la. Inch'Allah. Awɔ. An b'a kɛ kɔfɛ. Sophia mais moi je pense que o don e ni mina bɔra nin kuma la ou bien a b'a fɔ i kana nin fini sugu nin don wa ne nana se ka ne sɔrɔ nɔ c'est un problème encore O tɛ sa ne natɔ la o kama ne ka d'a don. ne ko jɔn de tobili kɛ kunu I tɛ sigi ni lafiya mun bɛ se k'i jɔ ka kuma. o sera sigi la ne ye ɲininka n ko jɔn de tobili kɛ kunu Patɔrɔmuso de tobili kɛ. ma dɔn tellement kunu bɛ ka dumuni kɛ a tun tɛ ka se ka jigin ne yɛrɛ kɔnɔ fɛ Ne y'a dɔn i la. ok bref je suis un peu fatigué bon je vais que tu me fais un petit message Patɔrɔn, ne tɛna se k'o kɛ dɛ. mais Sophia cogo di e tɛna se k'o kɛ cogo di N'an y'o daminɛ sisan ne b'a dɔn o laban bɛna kɛ patɔrɔmuso ka dilan sanfɛla o dun man. mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye o la Ne b'a dɔn t'an siɲɛ fɔlɔ i b'a dɔn ne patɔrɔn cɛ nin ko ninnu sera dabila ala ka nin ko ninnu dabila walayi o don na e yɛrɛ ma fɔ ko nin ko ninnu man ɲi k'an ka dabila min kɛra ka tɛmɛ ne tɛ fɛ ka fosi kɛ faro kan ne yɛrɛ bɛ ka asafurulayi caya sisan pour que an ye minnu kɛ ka tɛmɛ ala bɛ se ka yafa n ma